ni e denkɛ ni san 4 walima i denmuso ni san 4 nani ɲininka ko wari ye mun de e bɛ se ka jaabi telimani jumɛn d'a ma a ka se ka faamu n'a ka denmisɛnnin hakili ye. I b'a dɔn ko anw ka nin video in kɛ tuma na an bɛ ka taa san 80 de la CFA bɛ ka du farafinna jamanaw fɛ. E bɛ wari mun du don o don n'an b'a fɔ o ma ko franc CFA a nana cogo di? Papier jalan dun de don. Munna jamanaw ta caman ba dilan ka di bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛn ka ba diɲɛ kɔnɔ? Munna Europe jamanaw ka wari n'a b'a fɔ a ma ko euro o dɔrɔmɛ 1 o bɛ bɛn an ka CFA 130 ani dɔrɔmɛ 1 ni tama dama dɔw ma. Munna o falen b'o cogo la kabi tubabu san 1994? Munna a bɛ fɔ ko franc CFA ko a sirilen don Europe jamanaw ka wari la? Munna a bɛ fɔ ko France de jɔlen don franc CFA garanti kɔrɔ n'o y'a kumabɔli ye bamanankan na? Munna CFA bɛ dilan Faransi? Munna jamana minnu b'a dun olu yɛrɛ tɛ se k'a dilan? Munna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ Modibo Keita a ye Mali sama ka bɔ franc CFA la ka Mali yɛrɛ ka wari dilan n'a bɛ fɔ o ma ko franc malien juillet kalo tile fɔlɔ tubabu san 1962? Mun de kɛra sababu ye ni Musa Tarawele kelen k'i sigi ale tilara ka Mali ko o wari in bila n'a bɛ fɔ o ma ko franc malien ka segin ka na don franc CFA la tubabu san 1984? Mun de bɛ fanga don jamana ka wari la ani mun de bɛ fanga bɔ jamana ka wari la? Farafinna jamana minnu bɛ ka CFA du bi bi in na u bɛ se ka bɔ franc CFA la k'u yɛrɛ ka wari dilan ka sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la wa? I t'anw ka video in bɛɛ lajɛlen lajɛ la i na jaabiw dɔ sɔrɔ ni ɲininkali ninnu na. Ni nin y'i siɲɛ fɔlɔ de k'an ka video lajɛ an b'a ɲini fɛ k'i abonné an ka chaîne na. N'an ka video diyara i ye k'a yira ko video diyara i ye ani ka video tila i ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Ne balimaw maa bɛ ko dɔn nka maa ko bɛɛ dɔn tɛ. So dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ dɛ. Yani an ka taa yɔrɔ jan an bɛ wari ka magoba saba fɔ aw ɲɛna. Wari b'a to an bɛ sanni feere kɛ ani ɲɔgɔn cɛ. N'i ko tulu jifilen ɲɛ kelen ko o bɛ bɛn dɔrɔmɛ 100 ani dɔrɔmɛ 20 ma o ye sanni feere ye. Nansaraw b'a fɔ o ma ko intermédiaire des échanges. Wari b'a to an bɛ se ka jatew kɛ ani ɲɔgɔn cɛla la. Misali la n'i ko tiga mure 1 ko o bɛ bɛn CFA dɔrɔmɛ 60 ma ko kaba mure 2 ko o fana bɛ bɛn CFA dɔrɔmɛ 60 ma. N'i ye ninnu sanga ɲɔgɔn ma i bɛna ye k'a fɔ ko tiga mure 1 ko o bɛ bɛn kaba mure 2 de ma. Wari y'a to an sera k'o sanga ɲɔgɔn ma in kɛ. Nansarakan na a bɛ fɔ o ma ko unité de compte. Wari b'a to fana an bɛ se ka fɛnw tɔnɔ mara ka san caman kɛ. Nansaraw b'a fɔ o ma ko réserve de valeur. Misali la ni mangoro feerela ka mangoro bɔrɛ 1 b'a bolo n'a ko k'a b'a bila ka san wɛrɛ de kɔnɔ ka mangoro in feere an bɛɛ b'a dɔn mangoro in na toli a bolo. Nka n'a ye mangoro in feere ka 2000 de tɔnɔ sɔrɔ a la a bɛ se ka 2000 in mara fo san wɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma a bɛ se ka taga mangoro wɛrɛ san n'o ye tuguni. Sanni feere a bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kabi diɲɛ sɔgɔmada fɔlɔ. Fɔlɔmaw tun ka sanni feere caman ba tun ye ka fɛnw de falen ɲɔgɔn na. Misali dɔ ye filamuso ka taa ka nɔnɔ falen bamananmuso ka ɲɔ la walima donsokɛ ka n'a ka sogo fagalen falen bamanankɛ ka ɲɔ bɔrɛ la. O la donsokɛ ni bamanankɛ tant que kelen mako bɛ sogo la kelen mako bɛ ɲɔ la olu k'o sanni feere kɔni o bɛ taa ɲɛfɛ. Nka don min na ni bamanankɛ de mako nana jɔ wotoro la n'o bɛ sɔrɔ numukɛ de bolo n'o tɛ donsokɛ bolo an bɛna ye k'a fɔ ko u ka sanni feere u ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ yobo yaba. Walasa ka dankari o de la sabu sanni feere u ka dugu taa ɲɛ b'o de la. Bamanankɛ ni donsokɛ ni numukɛ u nan'u sigi k'u hakili jagabɔ ka danaya ta k'a da kolonkisɛ kan misali la k'u b'o kɛ falen ye u ni ɲɔgɔn cɛla la. O la u cɛ saba u bɛ bɛn a kan k'a fɔ ko donsokɛ ka sogo kilo 1 a bɛ bɛn ni kolonkisɛ hakɛ in ma, numukɛ ka wotoro 1 a bɛ bɛn ni kolonkisɛ hakɛ in ma, bamanankɛ ka ɲɔbɔrɛ 1 a bɛ bɛn ni kolonkisɛ hakɛ in ma. I bɛna ye k'a fɔ ko kolonkisɛ minnu tun filifililen don u ka kɔda la yen nɔ ni nafa foyi tun t'a la u cɛ saba filɛ ka nafa ta k'a di kolonkisɛ ma. Ne balimaw ni misali bɛ cogo min wari fana b'an bolo o cogo in de la yen. An bɛ wari mun dun bi an ni ɲɔgɔn cɛ o wari b'a tɔgɔ sama ka bɔ o danaya in de kɔnɔ adamadenw fɛ n'a bɛ f'o ma ko monnaie fiduciaire n'o y'an ka wari ganaw ye ani an ka wari biw ye. Wari suguya filanan mun bɛ yen nɔ ni adamadenw b'a dun u ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na nansaraw b'a f'o ma ko monnaie scripturale. Olu ye wariw ye minnu ye sɛbɛnniw de ye an ka subahana mansinw kɔnɔna na walima an ka telefoniw kɔnɔna na. O misali dɔ ye n'i y'i ka banki compte dayɛlɛ walima i y'i ka Orange Money compte dayɛlɛ i bɛ wari hakɛ mun sɛbɛnnen ye i bɛ se ka sanni kɛ n'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ i bɛ se k'a yɛlɛma fana ka kɛ wari ye waati o waati mana i diya. O de ye monnaie scripturale ye. Wari fanga bɛ bɔ mun kelen de la. Fɔlɔ wari tun fanga nɔrɔlen don sanu ani warijɛw de la. Bi bi in na an b'a ye k'a fɔ ko hali ni o b'a la i b'a ye k'a fɔ ko politiki mun bɛ wariko ɲɛma o de bɛ san sɔrɔ kosɛbɛ wari ka fanga ko la ka tɛmɛ sanu ani warijɛw kan. Wari a fanga dɔ fana nɔrɔlen don jamana bɛ sɔrɔ mun k'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana wɛrɛ ka dɛmɛ t'a la. Nansaraw b'a fɔ o de ma ko PIB.
produit intérieur brut ne badenw o bɛ baara de ko fɔ sabu jamana ka sɔrɔ belebeleba sira dɔ ye a bɛ fɛn mun dilan a yɛrɛ ye ka tila k'a feere a yɛrɛ ye ni jamana ka fɛn santa o jamana wɛrɛw ka don a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni nazaraw k'o ma ko importation o de ka ca ka tɛmɛ jamana bɛ fɛn mun dilan a yɛrɛ ye ka tila k'a feere jamana wɛrɛw ma ni nazaraw k'o ma ko exportation o bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ jamana ka wari fanga la ani ka dabɔ jamana yɛrɛ ka sɔrɔ la an da sera ma jamana ka wari fanga dɔ fana nɔrɔlen don danaya mun bɛ diɲɛma fɛ ka da a ka wari kan ani politiki mun bɛ a ka wari ko fana ɲɛma o politiki ko wari fanga ko la o hakilina dɔ bɔra nazara jamanaw ka ɲɔgɔn ye bala mun kɛra l'Amérique jamana kan tubabusan 1944 jamana minnu de farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ olu kɔni de tun ye jamanaw ye minnu de ye sebaya sɔrɔ diɲɛ kɛlɛba filanan na n'a bɛ fɔ ma ko deuxième guerre mondiale ɲɔgɔn ye de tun ye ka kuma wari kan walasa sanni feere diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani ka kuma cogo min dɔ bɛ se ka bɔ feerefɛnw gɛlɛyaliba la a waati ni nazaraw b'a fɔ ma ko inflation o ɲɔgɔn ye ninnu nana bange fɔ ka bɛn minnu na u y'o de fɔ ka bɛn wele ko Bretton Woods bɛnkanw o bɛnkan ninnu dakuruɲɛ damadɔ a dajɛra l'Américain jamanaw de ka wari la n'o ye dolari ye sabu a y'olu ka wari ta k'a bila diɲɛ bɛɛ ka wari sanfɛ nin yɔrɔ in na an b'a walawala k'a fɔ n'an k'u ka wari bilara diɲɛ bɛɛ ka wari sanfɛ o kɔrɔ tɛ k'u ka wari ka girin ni diɲɛ bɛɛ ka wari ye bɛnkan in kɔni tun b'a fɔ ko diɲɛ jamana minnu kɔni tun faralen don ɲɔgɔn kan lajɛ in kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ka n'u ka wari kumabɔ sanu ka n'a mara l'Amérique jamana na o de kɛra sababu ye diɲɛ sanni feere fanba a waati a tun bɛ kɛ n'olu ka wari de ye n'a bɛ fɔ ma ko dollar américain ni dɔw fana b'a fɔ ma ko pétrodollar sabu diɲɛ jamana taji feerelabaw a waati olu tun man teli ka sɔn k'u ka taji feere i ma wari wɛrɛ la ni Américains ka dollar tɛ hakilila jiginna Iraki président kɔrɔ n'u b'a fɔ ma ko Saddam Hussein ale tun bɛ fɛ k'o hakilina in de kɛlɛ a kɔni labanna cogo min o fana ma dogo mɔgɔ si la l'Amérique jamana nana o bɛnkan ninnu de caman sɔsɔ taali ɲɛfɛ o misali dɔ de ye k'i ban ka jamana minnu tun bɛ jɛkulu la k'u ka sanu segin u ma n'u tun seginna ka na sanu in nɔfɛ k'u b'a falen dollar la ani l'Amérique jamana nana a kɛ a ka dollar wari caman ba kɔni dilanni ye k'a sɔrɔ a kun ma bɔ sanu ta a bolo Europe jamanaw n'o ye bi na anw ka nin video kɛ tuma n'o ye jamana 27 faralen ye ɲɔgɔn kan olu nana l'Américains ka janfa de ye bɛnkanw na o fana farala ɲɔgɔn kan février kalo tubabusan 1992 k'u bolonɔ kɛ sɛbɛnw na sɛbɛn minnu de b'a to u bɛ jɛ ka wari kelen dilan k'u wari kelen dun o wari a bɛ fɔ ma ko euro u y'a dunni daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ tubabusan 2002 anw bɛ ka franc CFA mun dun a nana cogo di an bɔra ka bɛnkan minnu fɔ aw ɲɛna sisan nɔ n'o de ye Bretton Woods bɛnkan ninnu ye Faransi tun b'o jamanaw cɛla o la u ka cɛ dɔ tun bɛ yen nɔ a waati n'a bɛ fɔ ale ma ko le général de Gaulle n'ale tun ye Faransi politiki mɔgɔ ani finitigi cɛsirilen ye a waati ni o kɔfɛ a tilara ka na kɛ Faransi jamanakuntigi ye o général de Gaulle o de nana franc CFA hakilina ta k'o kɛ wari ye k'o di Faransi ka mara tun bɛ boli farafinna jamana minnu kan a waati n'an b'a fɔ o ma ko colonie française nin yɔrɔ in na an b'a hakili lajigin k'a fɔ jamanaw dɔw yɛrɛ tilara ka dan don franc CFA la n'olu tɛ Faransi ka colonie ye nka an da bɛ s'a ma taali ɲɛfɛ nin franc CFA kura in ni Faransi bɛ ka bɔ k'a di a ka mara bɛ boli farafinna jamana minnu kan o CFA wari tun sirilen don Faransi de la sabu ale de tun bɛ jɔ a garanti kɔrɔ awa falen fana tun sirilen don Faransi ka wari la a waati n'u b'a fɔ o ma ko franc français Faransi donnen euro wari dunni na CFA nana siri euro wari la nka Faransi kelen de bɛ jɔ a garanti kɔrɔ fo bi o garantili kɔni Faransi a t'a kɛ fu sabula jamana o jamana bɛ franc CFA dun olu fana tun diyagoyalen don ka to o garanti kumabɔli o nafa ka to mara Faransi n'o ye trésor français kɔnɔna ye o farafindenw ka wulikajɔ an'u ka kuma caman fɛ u y'o yɔrɔnin kɔni bɔ a la tubabusan 2019 jateminɛw kɔni bɛ k'a jira k'u bɛ ka tɔgɔ in kɔni falen nka farafiden caman ko k'u ka CFA yɛrɛ de falen ka bɔ u da la a tɔgɔ fɔlɔ de tun ye colonie française d'Afrique a bɔr'o la ka kɛ communauté française d'Afrique ka tila ka bɔ la bibi na a bɛ franc de la communauté financière en Afrique o la an bɛ don min na komi bi an ka nin video in kɔni kɛ tuma na franc CFA a bɛ du farafinna jamana 14 de kɔnɔna na o jamana 14 na jamana 8 bɛ farafinna tilebiyan fan fɛ olu ka waridun jɛkulu u b'o wele ko UEMOA Union économique et monétaire ouest africain o ye Mali Burkina Faso Niger Guinée-Bissau Sénégal Bénin Côte d'Ivoire Togo nin yɔrɔ in na an bɛ hakili lajigin kɛ k'a fɔ ko Togo ani Guinée-Bissau olu kɔni donna a la k'a sɔrɔ u tɛ Faransi ka koloni ye jamana 6 bɛ farafinna camancɛ yan fan fɛ olu ka waridunjɛkulu bɛ wele ko CEMAC Communauté économique et monétaire de l'Afrique centrale o jamana 6 ye
Gabon, Cameroun, Tchad, Guinée équatoriale, République centrafricaine, République du Congo. Ni yɔrɔ in na an b'aw sɔmi yira k'a fɔ ko Congo 2 de bɛ yen nɔ. Anw bɛ ni Congo Brazzaville de ye. Congo 2nan o bɛ yen nɔ a bɛ f'o ma ko Congo Kinshasa. Olu b'u yɛrɛ de ka wari dun n'a bɛ f'o ma ko le franc congolais. O ni franc CFA tɛ kelen ye. Comore jamanaw fana bɛ nin cogoya kelen de la n'u ka wariw ye. Sabula a fana sirilen don Faransi wari de la. Comore jamanaw olu ye farafinna jamana misɛnnin 3 de ye ka taa ni Sahel ye ni kɔgɔji kɛlen don k'u lamunumunu. N'i ye ni jamana kuluba 3 ninnu de fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa yɔrɔ d'i ma n'a bɛ f'o ma ko zone franc. Zone franc o tɛ dɔ wɛrɛ ye dakuru ɲɛ kelen o ye farafinna jamanaw de ye Faransi sen bɛ minnu ka wariko la. Jɔnni de bɛ wari dilan? Bankiw de yamaruyalen don ka jamanaw ka wari dilan. Banki ye suguya 2 ye anw bolo yan nɔ. Banque centraliw bɛ yen nɔ n'o ye bankiw bɛɛ lajɛlen fa ye ani banque commercialiw n'o ye banki fitininw ye banki misɛnmaninw. E ni ne ka wari bɛ mara banki misɛnmanin minnu kɔnɔ a bɛ f'olu ma ko banque commerciale. Bankiw bɛɛ lajɛlen fa n'an b'a fɔ o ma ko banque centrale o misali surumani dɔ ye BCEAO b'an bolo cogo min na n'a bɛ f'o ma ko banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. BEAC bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma banque des États de l'Afrique centrale ani banque centrale européenne n'a bɛ f'o ma ko BCE n'o ye Europe jamanaw ka banki belebeleba ye. Réserve fédérale des États-Unis o bɛ yen nɔ n'o fana ye Américains ka banki belebeleba ye. N'i ko banki misɛnmaninw o bɛ se ka kɛ Ecobank ye o bɛ se ka kɛ BIMI ye walima o bɛ se ka kɛ BMS ye. O la banki misɛnmaninw olu bɛ banki belebeleba ninnu de kaman kɔrɔ. Banki misɛnmaninw tɛ se ka fosi de kɛ k'a sɔrɔ banki belebelebaw ka yamaruya ta a kɔnɔna na. O la n'an ko banki misɛnmaninw bɛ wari dilan a ka kan an ka walawala ni misali ɲɛnama ye. Misali la Ali ye sɛnɛkɛla ye a mago bɛ ka saridabaw san ka taa sɛnɛ kɛ. O la a mago bɛ 500 na a bɛ wuli ka se banki fitinin dɔ ma a bɛ taa fɔ banki fitinin ye k'ale mago bɛ 500 na. Banki fitinin cogoya 2 de b'a bolo a ka 500 juru don Ali la. A cogoya fɔlɔ banki bɛ a ka clients ka wari lajɛ ka 500 ta ka b'o la k'o di Ali ma. A b'a fɔ Ali n'i bɛna wari in sara i bɛ 20 fara kan o bɛ kɛ wari in tɔnɔ ye. O la ni Ali bɛna 500 sara Ali na 500 ani 20 sara o ye cogoya fɔlɔ ye. A cogoya 2nan o de ye i bɛ taa sɔrɔ 500 in dalen tɛ banki yɛrɛ bolo o yɔrɔnin na. O la a bɛ mun de kɛ a bɛ Ali ka compte lajɛ dɔrɔn ka 500 sɛbɛn Ali ka compte kɔnɔ. An da ser'o yɔrɔ ma a bɛ f'o de ma ko monnaie scripturale. O la a ye 500 in sɛbɛn Ali ka compte kɔnɔ. 500 in dun bɔra min? A bɔra sankolo de la wa a bɔra dugumakolo de la wa? Nin yɔrɔ in de la a bɛ fɔ ko banki fitininw k'u bɛ wari dilan ni foyi ye ni nazaraw b'a fɔ o ma ko ex nihilo. O la ni Ali tilara ka sɛnɛfɛnw na k'u feere k'a ka tɔnɔ sɔrɔ a bɛna banki ka juru sara ni 500 ni 20 ye. O la banki bɛ mun de kɛ a bɛ 20 ye a b'o de garder a yɛrɛ bolo ka 500 k'o jɔsi dakuruɲɛ kelen ka 500 k'a latunu i komi a y'a lana cogo min. Banki fitinin filɛ ka nin wale mun kɛ n'o de ye ka wari dilan ni foyi ye o contrôlelen don n'o jate minɛlen don o sumanen don o lakɔlɔsilen don bankiw bɛɛ ka banki de fɛ n'an b'a fɔ o ma ko banki centrale. Dakuruɲɛ kelen banki fitinin tɛ se k'o kɛ a kunfɛ tentɔ a b'a kɛ ni olu ka yamaruya de fana ye. Banki centraliw de bɛ wari biye ninnu ani wari gana ninnu minnu b'an bolo olu de b'a dilan. Nka farafinna banki centrale ninnu camanba bɛ yen nɔ u yɛrɛ t'u ka wari dilan sabula u b'a fɔ ko a dilanni a wari ka ca ani a minɛn t'u bolo o la u b'a ta k'a di jamana wɛrɛw ma. O misali dɔ ye an ka franc CFA ye a bɛ dilan Faransi kun mun na o y'o dɔ ye. O la aw ni ne compte b'anw bolo banki fitininw na cogo min an k'a dɔn k'a fɔ ko banki fitininw fana olu fana ka compte de bɛ banki belebelebaw la o cogo kelen na yen nɔ. O la an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ ko jamana politiki ani banki centraliw bɛ politiki mun boli wari sanfɛ k'u tɛ ɲɔgɔn ye sira la sabu banki centrali ale y'a yɛrɛ ma hɔrɔn de ye a sirilen tɛ jamana politiki la. O la banki centraliw bɛ se ka politiki mun boli wari sanfɛ o dɔ ye ka dɔnɔ tɔnɔ k'a layɛlɛ walima ka dɔnɔ tɔnɔ k'o lajigin ni nazaraw b'a fɔ o ma ko taux d'intérêt directeur. O dɔnɔ tɔnɔ de n'a ma fili silamɛw b'a fɔ o de ma ko riba. Misali la n'i ko banki ka dɔrɔmɛ 100 juru don i la banki b'a fɔ n bɛ 100 juru don i la nka i b'a sara ni dɔrɔmɛ 100 ani dɔrɔmɛ 10 ye. Dɔrɔmɛ 10 mun b'a sanfɛ o de ye taux d'intérêt directeur ye. O la wari ka caya ani ɲɔgɔn cɛ ani wari ka dɔgɔya ani ɲɔgɔn cɛ sannifɛnw da ka yɛlɛn n'an b'a fɔ o ma ko inflation ani sannifɛnw da ka jigin an bɛna ye k'a fɔ ko banki centrale ko n'i y'a lajɛ kosɛbɛ ko ale tun bɛ se ka ye o la dɔɔni sabu dɔnɔ tɔnɔ ni nazaraw ko ma ko taux d'intérêt o karafe o bɛ banki centrale de bolo. Ni banki centrale ye dɔnɔ tɔnɔ lajigin i b'a ye k'a fɔ ko banki misɛnmaninw olu bɛ boli ka na juru ta nɔgɔya la sabu dɔnɔ tɔnɔ man ca. O la jamana kɔnɔdenw fana bɛna banki misɛnninw kɛrɛfɛ ka na juru ta nɔgɔya la sabu dɔnɔ tɔnɔ man ca. I b'a ye k'a fɔ o bɛna ni fɛn damadɔnu ye. O b'a to wari bɛ caya jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ fara feerefɛnw sɔngɔ kan nka a bɛ kɛ sababu ye fana ka sɔrɔ la yiriwa. Nka ni banki centrale n'a ye dɔnɔ tɔnɔ layɛlɛn i bɛna ye k'a fɔ dɔ bɛ bɔ banki fitininw ka juru tali la banki belebeleba yɔrɔ la
awa dɔ bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw fana ka juru tari la banki fitininw ka yɔrɔ la sabu dɔnɔ tɔnɔ u ka can kojugu o bɛ kɛ sababu ye ka wari mun bɛ yala an ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ bɔ o wari hakɛ na ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ na nka a bɛ kɛ sababu ye fana ka sɔrɔ k'u lasegin kɔfɛ dɔɔni an b'a dɔn k'a fɔ ko Tarawelelakaw ani Jaralakaw kɔni olu kɔni sigilen don k'an ka ɲininkali dɔ de jaabili kɔnɔ n'o de ye ni wari ni papiye de don munna u t'a camanba dilan ka di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka kɛ faama ye an bɛɛ lajɛlen ka lafiya o la an b'a fɔ Jarakɛni ɲɛna ani Tarawelekɛni ɲɛna ko an ye o ɲininkali ko an y'o jaabi kabi video daminɛ na sabula an kumana bamanankɛ kan ka kuma donsokɛ kan ani numukɛ kan an y'a ye k'a fɔ ko bamanankɛ ka ɲɔ donsokɛ ka sogo ani numukɛ ka wotoro ko o de ye nafa ye sabula u bɛn'a kan dɔrɔn de k'a fɔ ko an ka nin nafa ninnu k'olu falen an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kolonkisɛ ko o baara minɛ dɔ ye kolonkisɛ nanaw de hukumu kɔnɔ u bɛn'a kan dɔrɔn de ka nafa don kolonkisɛ la n'o tɛ nafa foyi tɛ kolonkisɛ in na u bolo sabula olu mako bɛ ɲɔ ani sogo ani wotoro de la u ni ɲɔgɔn cɛ o la an b'a ye k'a fɔ ko ni fɛn cayara kosɛbɛ dɔrɔn o bɛ dɔ bɔ fɛn yɛrɛ nafa la misali la n'i ye zɛrɛnbara ta ci 2 ye k'a di mɔgɔ 2 ma o mɔgɔ 2 b'a dun k'u kɔnɔ fa nka n'i ye zɛrɛnbara ye i bɛ se k'a ci siɲɛ 40 fana k'a di mɔgɔ 40 ma a mɔgɔ 40 bɛɛ lajɛlen b'a dun mais est-ce que a bɛ na mɔgɔ 40 kɔnɔbara fɔ wa o bɛ cogo min wari fana b'o o cogo de la o la o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko être riche c'est produire de la valeur et non avoir beaucoup d'argent o la o yɔrɔ la i b'a faamu k'a fɔ k'i ye wari dilan ka caya o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ye ɲɔ ni malo ni sogo dilan ka caya o mun de la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔfɛ Modibo Keyita a ye Mali sama ka bɔ franc CFA la ka Mali yɛrɛ ka wari dilan n'a bɛ fɔ ma ko franc malien ni dɔw k'a ma ko Mali wari juillet kalo tile fɔlɔ o san 1962 an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani jamana ka taaɲɛ dɔ fana sirilen don jamana yɛrɛ ka wari la o de hakilina kɔnɔna na Modibo Keyita a ye Mali sama ka bɔ franc CFA la o Mali wari in bɔtuma ani franc CFA bɛɛ lajɛlen tun ye fanga kelen ye o Mali wari in bɔlen san kelen kɔfɛ dɔ nana bɔ Mali wari in fanga la ni nazara b'a fɔ ma ko dévaluation san 4 o kɔfɛ dɔ wɛrɛ tilara ka bɔ a fanga la tuguni Mali wari in kɔni bɔtuma tun ka di maliyɛn caman ye nka taali ɲɛfɛ a nana gɛlɛya camanba sɔrɔ n'o de dɔ ye a tun tɛ se ka falen ni Mali kɔnɔna tɛ nazaraw b'a fɔ de ma ko monnaie non convertible jamana jagokɛlaba minnu tun bɛ yen nɔ a waati ani cakɛda dunan minnu tun sigilen don Mali kɔnɔ olu kɔni ma Mali wari in filɛ ni ɲɛ ɲuman ye sabula olu ka sanni feere ni diɲɛ jamana wɛrɛ julaw ni ɲɔgɔn cɛ olu tun ka bɔ t'o la Modibo Keyita ka fanga sinaw fana tun bɛ yen nɔ a waati n'olu fana ma sɔn Mali ka nin wari kura in na o la u ye wulikajɔw kɛ Mali wari kama walasa a ko bɛ se ka dabila o mɔgɔ dɔnnenba dɔ tun ye Filidabo Sisoko ani Amadu Diko o ka nin wale de kama Modibo fanga nan'u minɛ k'u kiri k'u bila ka taga Kidali kaso la n'u 2 bɛɛ sara yen nɔ Musa Tarawele kelen k'i sigi fanga la ale ye Mali wari in bila ka segin ka na don franc CFA la tubabu san 1984 k'o sababu kɛ feerefɛnw sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛya ye ani jamana ka sɔrɔ yobo yabali ye Mali wari ka dɛsɛ ka sira sɔrɔ dɔnnibagaw caman kɔni ye Faransi de bolo ja yira ko sabula ko Faransi tun bɛ fɛ ka Modibo Keyita n'a ka jamana kɛ misali ye jamana tɔw ma minnu tun bɛ franc CFA dun a bɛ san caman bɔ sisan nɔ farafiden caman fana wulilen don ka franc CFA kɛlɛ o de hukumu kɔnɔna na CEDEAO jamanaw fana farala ɲɔgɔn kan ka bɛn a kan tubabu san 2019 k'u bɛna jɛ ka wari kelen dun awa k'o wari wele ko ECO o ECO wari tun dunni kan ka daminɛ CEDEAO jamanaw fɛ tubabu san 2020 nka a tilara ka b'o la sisan nɔ kunnafoni laban mun b'an bolo an ka nin video in kɛ kuma na o de ye ko yanni tubabu san 2027 cɛ o wari kura in n'a bɛ fɔ a ma ko ECO ko Faransi de bɛ nin jɔ o fana garanti kɔrɔ i n'a fɔ a bɛ franc CFA garanti kɔrɔ cogo min o de la farafinna sɔrɔ dɔnnibagaw dɔ ko o tɔgɔ in kɔni falenna ko nka taabolo kɔrɔ minnu ni farafindenw b'a kɛlɛli la ko yɛlɛmaba ma don o ko la an tun bɛ fitinin mun dɔn wari la an y'o fɔ a ɲɛna aw fana bɛ mun dɔn a y'o fɔ a ɲɛna commentaire la sabu tulo bɛ taa kalanso don o don n'a ka video diyara i ye a yira ko a diyara i ye ani ka video tila i ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni nin y'i siɲɛ fɔlɔ de ye i bɛ abonné chaîne na ka cloche activer o la n'an ka video kuraw nana a tɛna fɔ i kɔ ne balimaw maa bɛ ko dɔn nka maa ko bɛɛ dɔn tɛ sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ sa ala ka Mali dɛmɛ ala ka farafinna bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu